Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila Joliba TV News ale jabarani sanfɛ aw bisimila arajo Joliba fiɲɛsiraw kan an lamɛnnen don Bamako yan Segu Sikaso Mopti Gawo Tɔnbukutu Menaka Tawudeni jamanaw Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an tɛ ɲinɛ kayikaw fana kɔ min ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ni y'aw ka kunnafoni di gafe waati de selen ye lada jɛmukan bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ sigi ni kɛnɛ in ka fasadi sɛbɛn minnu mana sɛbɛn kunnafoni ko nasira la an balima kunnafonidilaw fɛ limana anw ta ye ka lakale ayiwa aw se ka faamuya sɔrɔ cogo min na jamana kunnafoni la ni an sigilen de kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Limanaw gafe minnu b'an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon min ye l'indépendant ye ale bi yan Info Matin bi yan nɔ min ye le Challenger ye ale b'an bolokɔrɔ l'Essor bi yan ka taa se le Soir de Bamako ni fasiri sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw kuma na an t'a ko bila dagirinda la fasiri sɛbɛn min n'an b'a lakali daminɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye limanaw a y'a yira k'a fɔ ko min ye jaabi kunfɔlɔw n'o ye référendum ye o ye ayiwa kalata min kɛra o dongo juin kalo tile 18 ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen welela ko ka taa u fɛla yira sariya sunba kura ni ayiwa i bɛ kumakan fila de bɛ yen i b'a fɔ walima ayi o bɛ kɛ ni waliya ye ayiwa ka sɛbɛn ta ka bila ni o ye walima ayi ye limanaw jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra Nouvelle Horizon ka fɔ la ni ayiwa jɛkulu min bɛ ka kalata labɛn autorité indépendante de gestion des élections u k'a ma ko EJ ɲɛmɔgɔ ni o ye maître Mustapha Cissé limanaw ale de ye jaabi kunfɔlɔw bɔ o kɛra juma tɛmɛnen in na juin kalo tile 23 san 2023 limanaw nin jaabi minnu filɛ nin ni ayiwa mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye fara ɲɔgɔn dɔ senfɛ Centre international de conférence de Bamako la a yirala k'a fɔ jaabi ninnu kɔni tara teliya la ka taa di ayiwa min ye cour constitutionnelle ma an ka jamana ayiwa cakɛda ba min bɛ yan ni kolatigɛ cakɛda don sariya ko bɛɛ lajɛlen kalifan bɛ ale de la ale de bɛna jaabi labanw yɛrɛ bɔ i n'a fɔ a ɲɛfɔlen bɛ cogo min na fasidi sɛbɛn in kɔnɔ limanaw nka a yirala k'a fɔ jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra sisan ayiwa ko minnu ko u sɔnna ni o ye wi mɔgɔw ye ayiwa a bɛ n'a fɔ olu kɔni ye san sɔrɔ kosɛbɛ sabu ko n'i y'a lajɛ 100 o 100 la maa 97 ɲɔgɔn na olu de bɔra k'a fɔ ko an sɔnna n'o ye wi ye o la minnu ko n'an ma sɔn limanaw n'i y'a sigi 100 o 100 ko maa 3 olu de ko an ma sɔn o la autorité indépendante de gestion des élections a ye nin jaabi min bɔ nin ye a yirala k'a fɔ sariyaw de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la limanaw n'i y'a lajɛ an ka article 150 loi électorale bɛ min ko fɔ o de bɛ nin baara ninnu yamaruya o la sa n'i y'a lajɛ limanaw min ye kalata minnu ni olu kɔnna ka kɔn olu kɛra ka kɔn kalataba dɔ yɛrɛ ɲɛ n'o ye juin kalo tile 18 o ye finitigiw ka kalata ye o kɛra juin kalo tile 11 maître Mustapha Cissé y'a yira k'a fɔ o kalata in o ni nin jaabiw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jaabiba kelen ye o la sa n'i y'a lajɛ jaabi ninnu yɛrɛ bɔra cogo min na a y'i da don o fana na maître Mustapha Cissé a ko min bɛ ayiwa force de défense et de sécurité a yirala k'a fɔ maa minnu kun tɔgɔ sɛbɛnna o la k'u ka taa kala ta u bɛ se ayiwa maa 78 ani maa 941 olu de kun tɔgɔ sɛbɛnna min ye n'i y'a lajɛ minnu kɔni bɔra ka taa kala ta yɛrɛ ko bɛ se maa 57 ani 650 bulletin nul n'o ye ayiwa kalata sɛbɛn minnu kɔni ma kɛ i n'a fɔ ayiwa u ma fɔ u ma fɔ ayi ayiwa min ye maa 600 ani 9 ye o ye an ka finitigiw ka kalata jaabiw de bɛ ka fɔ nin cogoya la o la sa n'i y'a lajɛ minnu bɔra ka taa kalata 100 o 100 ko maa 73 ani murumuru 3 o ye finitigiw ta jaabi yɔrɔ ye minnu bɔra k'a fɔ ko an sɔnna maa 53 ani maa 586 n'i y'a lajɛ 100 o 100 o bɛ n'a fɔ maa 93 murumuru 94 olu de bɔra k'a fɔ an sɔnna o ye finitigiw ta fanfɛla ye halisa minnu bɛ yen n'u ma sɔn
o ye 100 o 100 maa min bɔra ka taa a fɔ an ma sɔn o ye maa 3,000 ani 456 ye. N'i y'a sigi 100 o 100 ayiwa maa 6 murumuru fu ani 6 olu de ma sɔn. O la sa n'i y'a lajɛ kalataba min kɛra juin kalo tile 18 tɛmɛnen na, ayiwa n'i y'a lajɛ a bakurunba la waati cogoya yɛrɛ kama EJ ɲɛma Maître Mustafa Sise a ko maa min ni olu de tɔgɔ sɛbɛnnen tun bɛ k'a fɔra olu de bɛ bɔ ka taa kala ta, ayiwa u bɛ se maa 8,000,000 ni maa 463 ani 3 ani maa 84 ɲɔgɔn na. Limanaw n'i y'a lajɛ minnu bɔra ka taa kala ta n'o ye votanw ye o bɛ se maa 3,000,000 maa 334 ani maa 531. Bulletin nul n'o ye ayiwa sɛbɛn minnu bɛ yen ni ayiwa olu tɛ se ka kɛ foyi ye o bɛ se maa 27,129 ani 9. N'i y'a lajɛ olu la ayiwa min bɛ tali kɛ taux de participation n'o de ye k'a fɔ maa minnu bɔra ka taa kala ta 100 o 100 79 murumuru 40 min bɛ tali kɛ ayiwa minnu bɔra k'a fɔ an sɔnna n'o ye 8 mɔgɔw ye ayiwa ko o bɛ se maa 3,000,000 maa 208 ani maa 230. N'i y'o sigi 100 o 100 minnu bɔra k'a fɔ an ye 8 ta ayiwa o bɛ se 100 o 100 maa 97 ani murumuru fu. N'i y'a lajɛ minnu bɔra k'a fɔ an ma sɔn n'o ye non mɔgɔw ye minnu bɔra ka taa kala ta non tɔgɔ la o ye maa 99 ani 181. N'i y'o sigi 100 o 100 a bɛ n'a fɔ ayiwa maa 3 murumuru fu. Limanaw jate de filɛ nin ye autorité indépendante de gestion des élections a ye jate minnu bɔ ayiwa juin kalo tile 23 n'o ye juma tɛmɛnen ye. Nin ye jaabi kunfɔlɔw de ye. Limanaw ni de bɛna ta ka taa di cour constitutionnelle ma ale bɛ sɔrɔ ka jaabi labanw bɔ o bɛ sɔrɔ ka kɛ an ka jamana sariya sunba. Nka o waati kelen limanaw ko jɛkulu min bɛ yen ni o ye Front Uni contre le référendum olu fana ye jaabi bɔlen tile 3 u fana y'u ka fɛlaw fɔ. U y'a yira k'a fɔ ko référendum min n'a kɛlen filɛ ni jaabiw dira autorité indépendante de gestion des élections Front Uni contre le référendum u y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 18 ayiwa kalata min kɛra ni a fɔra k'a fɔ ko maa 97 k'o de bɔra k'a fɔ u sɔnna ko kala ka ta. Limanaw nin bɛna fɔ an bɛ k'an sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ni i ɲɛmada ayiwa jaabi laban minnu kɔni bɔra nin ye limanaw ni sariya sunba bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ nin sababu la wa ko an bɛ k'an kunda 4e république kan autorité indépendante de gestion ale ka jaabiw ni sanga n'o ye. Nka limanaw Front Uni contre le référendum olu y'a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra kalata de ye yɛrɛsago kalata min bɛ yen n'a ayiwa kalata tɛ olu bɛ se ka jate kɛ min kan wa ko n'i y'a lajɛ yɛrɛ maa min bɛ yen a fɔra k'a fɔ jama ma bɔ ka taa kala ta ko n'i y'a lajɛ minnu y'u yɛrɛ minɛ 100 o 100 k'a bɛ se maa 70 ma k'o bɛ n'a fɔ kalata in jamanadenw de ma u mago don a la o ye Front Uni contre le référendum olu ka kuma ye. U y'a yira k'a fɔ fana ko finitigi minnu ye kala ta ko n'i y'a lajɛ ko an ka kanw kɔnɔna la ayiwa ko a bɛ fɔ minnu ma ko liste électorale olu kun nɔrɔlen tɛ ayiwa ko o fana kɛra kalata ye min na a ma kɛ sariya kɔnɔna la wa ko ayiwa kalata in fana limanaw k'a kɛra ayiwa ɲagamini sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko wa ko jamana yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ko kala ma se ka ta yen nɔ ko n'i y'a lajɛ maa minnu y'u yɛrɛ minɛ kalata in na Front Uni contre le référendum ka fɔ la o ye k'a fɔ jaabi min dira EJ ɲɛma fɛ Maître Mustafa Sise k'olu kɔni jaabi in ayiwa olu tɛna sɔn a ma wa u b'a ɲini ayiwa hali cour constitutionnelle yɛrɛ fɛ a kana sɔn ka nin jaabi ninnu k'a bila wa u b'a ɲini hali jamanakuntigi yɛrɛ fɛ a kana sɔn ka nin constitution in limanaw k'a bila sen kan. Nka limanaw halisa ale nouvelle horizon kelen in ko 8 mɔgɔw n'o ye kan di 8 ye k'a bɛna fɔ ɲɔgɔn ayiwa u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ko bɔ fiɲɛ na k'a sababu kɛ mun ye limanaw campagne waati wariw de dira mɔgɔw ma k'u ka taa campagne kɛ. Nouvelle horizon kelen bɛ k'i da don a la bi ko n'a sɔrɔla ayiwa jaabi minnu kɔni bɔra sisan n'a maaw sigilen bɛ ka constitution kura ale maa kɔnɔ n'o ye 4e république ye limanaw ko nka baara kunfɔlɔ minnu kɛra n'o ye an ka se bi ma yɔrɔ maa caman de a fɔra u ɲɛna a ye bɔ a ye taa kala ta walima a ye maaw labɔ maaw ka se ka taa kala ta
Nouvelle Horizon ko ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ko meeting minnu kɛra Yirimajɔ meeting fɔlɔ ni filanan i mana ko politique tɔn dɔw bɛ yen 100,000 de dira olu ma ko n'i y'a lajɛ commune dɔw fana bɛ yen commune o commune bɛ yen Bamakɔ yan 3 de taara ka di olu ma ka se ka maaw labɔ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ fana ayiwa ko n'i y'a lajɛ ko layidu dɔw kun taara ayiwa sifinnakaw ye k'a fɔ minnu bɛ fɛ ka maaw labɔ maa kelen o maa kelen n'e nana ni bolimafɛn b'i bolo 1000 de bɛ di i ma i ka se ka taji kɛ i ka bolimafɛn kɔnɔ ko nka olu nana 300 de taara ka di olu ma olu dɔw yɛrɛ y'o kuma kɛ olu dɔw y'o kuma kɛ kuma caman ye wa ko don min na fana kunnafonidilaw welela Centre International Conférence de Bamako la ko ka ayiwa référendum baaraw sigi sen kan o don kunnafonidilaw kɔni ta kɛra yaala ye sabu ko 3 de kun dira ko k'o di kunnafonidi baara kama limanaw o 3 fana tununa i b'a fɔ ko tɔw binna nugu la n'i y'a lajɛ limanaw ko min bɛ tali kɛ wari min bɔra 80,000 ɲɔgɔnna ka se ka kalata in n'o ye référendum ye a campagne ka se ka bila sen kan o 80,000 limanaw ko hali sisan n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw a kumana ayiwa ko DEF n'o ye ɲɔgɔndan min ni o ye diplôme d'études fondamentales ayiwa diplôme kunfɔlɔ min bɛ sɔrɔ duguma kalanso la ayiwa ale jaabiw bɔra a yira k'a fɔ limanaw ko nka kabako ko dɔ kɛra a bɛ n'a fɔ kalan limanaw ko maa tɛ kɔrɔ kalan ma dɛ ko nin ye maa 3 ɲɔgɔnna ye limanaw a bɛɛ lajɛlen kɛra balikuw ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ san 50 sanfɛla la bi ko nka ninnu kun ye DEF kɛ a bɛɛ lajɛlen ye DEF sɔrɔ limanaw a maa 3 Abdulahi Mohamed ale bɛ san 58 na Abdulahi Musa Mayiga ale bɛ san 57 la Yakuba Altine Mayiga san 56 limanaw ko ninnu kun bɛ DEF ɲɔgɔndan la ayiwa ko ala kɔni y'u garijɛgɛ u bɛɛ kun bɛ ayiwa min ye Hausa Fulani u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔndanw kɛ o kapu la a yirala k'a fɔ nin bɛ Gawo mara de kɔnɔna la limanaw ko nin bɛ a yira k'a fɔ si mana janfa cogo cogo maa tɛ kɔrɔ kalan ma dɛ an bɛ to k'o fɔ a yirala k'a fɔ jaabi minnu bɔra DEF ɲɔgɔndan la san 2023 a yirala k'a fɔ ɲina DEF ɲɔgɔndan kɔni ko 100 o 100 maa 30 ani murumuru 32 olu de ye se sɔrɔ olu de ye garijɛgɛ sɔrɔ ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ maa 245 ani maa 288 olu de tun b'u kanbɔ DEF nɔfɛ ɲina nka olu cɛla maa 74 ani maa 375 ala ye olu de garijɛgɛ limanaw olu fana cɛla muso kelen de bɛ yen limanaw a si bɛ san 14 na a tɔgɔ ye ko Fadimatu Buware limanaw ale de ye se sɔrɔ ale de kɛra Mali kɔnɔna la yan bɛɛ lajɛlen ale de ye saraba sɔrɔ sabu ale ye moyenne min sɔrɔ 18 de moyenne limanaw k'a ye a wulila k'i jɔ n'o saraba ye a bɛ n'a fɔ DEF kɛlaw la ale de ye 100 sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la an bɔra l'indépendant kɔnɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko min ye info matin ye limanaw a kumana limanaw info matin ka kuma bɛ mun ka bi o ye ayiwa parti CODEM n'o ye Useni Amion Gindo ka politique tɔn ye a ye ko min ye MINUSMA ka tagali ko ye ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ko a ko kɛ kɔrɔtɔli ko ye yɔrɔ o ko waati yɛrɛ tɛ di MINUSMA ma ko MINUSMA k'a ka minɛnw cɛ joona ka ban kuma na u ka Mali bila nka min ye CODEM ye Convergence pour le développement du Mali ayiwa sibiri tɛmɛnen u ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ a ko olu kɔni fɛla ye min ye olu bɛ min ɲini gouvernement fɛ gouvernement ka sigi ka fɔ u k'o de fusaya u b'a ɲini gouvernement yɛrɛ fɛ limanaw n'u bɛ se ka hali jadisi minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen bɛ ka Mali sɛgɛn n'o ye jeune maaw ye o jadisi ninnu u k'u wele u ka kuma ɲini u fɛ u ka sigi ka fɔ ɲini min ye MINUSMA ka tagali ko fana ye u y'u da don o la min ye CODEM ye a ko MINUSMA ka tagali a ma fɔ ko MINUSMA limanaw ko gouvernement de ye a wele Mali gouvernement de ye wele bila u ma u kana Mali kɔnɔna la yan u kana dɛmɛ kɛ tiɲɛ don maa tɛ se k'a fɔ ko MINUSMA ko majɛ t'u ka baaraw la o ye CODEM ka kuma ye ko o kuma o tɛ sɔsɔ maa tɛ se k'a fɔ fana
ko an bɛ waati min na ko sisan ko a tɛ se ka ɲini MINUSMA fɛ a ka Mali bila o fana o bɛ se ka fɔ a tɛ se ka fɔ fana ko an bɛ waati min na ko sisan ko MINUSMA ye na furadama ni sisan cɛ ayiwa ko u ka baara ayiwa jamanadenw ye jiginna sɔrɔ u la kosɛbɛ nin bɛɛ ye fɛn ye min bɛ se ka fɔ nka Useni Amiyon Gindo ko kurusi ɲiginnen de ka fisa ni a jeninen ye ayiwa n'i y'a lajɛ maa bɛ se ka ayiwa ye maa min n'a ka dɛmɛ sera i ma hali fitinin i man ka ayiwa ko sugu dɔ ta ka o sɛgɛrɛ MINUSMA ye dɛmɛ minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Bamako yan ka taa hali jamana kɔrɔyan fan fɛ k'a daminɛ taa ni ka segin minnu bɛ yan ka bɔ Bamako yan ayiwa u ka avion bɛ maaw ta ka taa ka segin ni maaw ye k'a daminɛ MINUSMA ye baara minnu fana kɛ adamadenya yɛrɛ taabolo la dɛmɛw la ka ɲɛsin buna hadamadenya ma ko n'i y'a lajɛ fana kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ MINUSMA kɔnɔna la n'an kɛrɛfɛ jamanaw don an sigiɲɔgɔn jamanaw don limanaw foyi tɛ an ni o jamanaw cɛ badenya ni sinjiya ani baarakɛɲɔgɔnya Useni Amiyon Gindo ko nin bɛɛ ye fɛn ye min kan ka jate minɛ a man ka ɲini MINUSMA fɛ k'a fɔ ayiwa a y'a teliya ayiwa waati yɛrɛ tɛ di aw ma a y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan o tɛ se ka kɛ k'a fɔ k'o bɛ kɛ ko kɔrɔtɔlen ye ka tugu MINUSMA nɔfɛ a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a ko kana kɛ i b'a fɔ ko a daga yɛrɛ de ka bɔ an da la o kana kɛ i b'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ min ye CODEM ɲɛmaa ye a ka kuma kɛra nin ye a ko o kɔfɛ Useni Amiyon Gindo a y'i da don ko dɔ la min kɛra kɔsa in na a ka ɲɛsin Imam Mamudu Diko ma a ko Imam Mamudu Diko ka sɛbɛn min n'o y'a ka passeport diplomatique ye ko o minɛna a la k'a sɔrɔ dun limanaw an bɛ référendum na a baaraw kuncɛra nka hali sisan maaw bɛ yen minnu ma sɔn o wulikajɔw bɛ sen na gɛlɛya yɛrɛ ka se ka na gɛlɛya ka se ka to yen a kana se ka na an ka jamana kɔnɔ a ka fisa limanaw ko dɔw bɛ yen an kana na olu wuguba min ye CODEM ɲɛmaa ye a ko ale kɔni bɛ ko in bila o de minɛn kɔnɔ min ye Imam Mamudu Diko ye a ka passeport minɛ cogoya a la ko o ma bɛn olu ma a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita ye limanaw a kana sɔn fiyewu farafarali ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kama a ko Imam Mamudu Diko a ka passeport minɛna la cogo min na a kun kan ka kɛ kɛcogo wɛrɛ la nin kɛcogo in tɛ min ye CODEM ye a y'a ka kuma laban ni min ye o ye k'a fɔ jadisi minnu bɛ yan n'o ye jeune ni maaw ye Katibari Masina n'a ɲɔgɔnna caman ko gouvernement k'a lajɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ nin waati in na u k'o tigɛ sabu bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilalen bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye accord pour la paix ye u ka sigi ka k'a kunna minnu bɛ k'a baara lawaleya u ka ayiwa sigi kɛ a kunna walasa ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka na bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o ka fisa ɲɔgɔn faamuyabaliya ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasidi sɛbɛn min n'an kama ko le challenger a ko an k'an kɔlɔsi nin waati in na ayiwa wulikajɔ minnu bɛ sen na walima ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ sen na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la ko n'i y'a lajɛ tension sociale n'o ye jamanadenw yɛrɛ dama ye ka funu ɲɔgɔn kɔrɔ walima ka funu jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ a ko an b'o dankan min na sisan bɛɛ kan ka i yɛrɛ ɲininka sabu nin waati in na limanaw ko ni bɛɛ de ka tiɲɛ i ka tiɲɛ ye nka dɔw bolo ni maa min ni ayiwa o y'a ka tiɲɛ fɔ dɔw yɛrɛ bolo ko ale ka kuma n'a ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye maliko bilama bɛ ɲini kana kɛ o de ye nka limanaw a bɛ ɲini kana kɛ bɔlɔlɔkana ko ye mali yɛrɛ n'i y'a lajɛ bi n'i taara réseaux sociaux sanfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ fɔ yen limanaw fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɛnabɔ yen n'i y'a lajɛ réseaux sociaux yɛrɛ ka bi bonya kisɛ kelen limanaw k'a tɛ réseaux sociaux in ka challenger ka kuma don a ko n'i y'a lajɛ ko bi n'a fɔra ko i bɛ hali i ka hakilila fɔ ayiwa dɔ na bɔ ka i nɛni ka i fa nɛni ka i ba nɛni limanaw ka jamana kɛ basigibaliya ye k'a kɛ réseaux sociaux kuma ye bibi na ka jamana yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko mali yɛrɛ limanaw ni réseaux sociaux tɛ ni bɔlɔlɔkanaw tɛ ayiwa foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ yan a dun jirala k'a fɔ anw fɛ yan limanaw ɲɔgɔn bonya kɔrɔ ka dɔgɔ bonya den ka fa bonya den ka masa bonya o de bɛ anw fɛ yan o de ye anw ka taabolo ye nka a la réseaux sociaux ko min fila la nin limanaw i b'a sɔrɔ dɔ b'i fa bɔ e bɛ taa réseaux sociaux ka fɛn bɛɛ ye dɔgɔyalima ye k'o ta k'o sɛgɛrɛ limanaw kɔrɔya tɛ lajɛ a la dɔgɔninya tɛ lajɛ a la ɲɔgɔn bonya kisɛ kelen k'o de tɛ anw ka jamana in kɔnɔ la ka sababu kɛ réseaux sociaux ko ye bibi in na n'i y'a lajɛ a sera sa maaw k'a lajɛ ko ka
ɲamaku ji ka ji dɔɔni k'u ka ɲamaku ji la walasa an ka se ka an ka jamana in a kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye k'a sababu kɛ réseaux sociaux ye ko n'i y'a lajɛ n'i segira kɔ dɔɔni limanaw bi bi in na i ni dɔw kɛra teri ye kununko bi i n'o kɔdenen don ɲɔgɔn ma walima kunun i ni dɔ yɛrɛ kun ka ko kun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka bi ayiwa e n'o fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ ko n'i y'a lajɛ ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ sini ɲɛ nka a tɛ sinikɛnɛ ɲɛ a kama bi bi in na ko jamanaden minnu bɛ yen n'olu ta kɛ bɛ nin ye k'a fɔ de ne ne ka hakilila tɛ kelen ye fo e ka sɔn ne ta ma o fana t'a dɔ ye a sera sa an ka segin kɔ minnu kun ko minnu ye cu ni ca fɔ kununko ni bi bi in na ayiwa olu caman bɛ yen olu fana bɛ ɲɔgɔn fɛ e kun t'a miiri yɛrɛ ko minnu ka jɛkulu bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi jamanaw nin bɛɛ bɛ mun ko fɔ a kan ka maa sɔn hakili la k'a fɔ ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya bi nka sini aw kelenw de bɛ tila ka taa fara ɲɔgɔn kan a ɲɔgɔn dɔgɔya a ye mun ye Challengers ka kuma de dɛ jamanaw an ye nin bɔ ale kɔnɔ la aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn min n'an kama ko l'essor limanaw l'essor y'a yira k'a fɔ ko min ye seliba ye ale tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye ko seliba la laadala jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sugu de bila sen kan ko min ma ko vente promotionnelle walasa maaw ka se ka saga sɔrɔ nɔgɔya la a jirala k'a fɔ ɲina ko saga ba 28 ɲɔgɔnna o de yɛrɛkɛlen bɛ suguw la ayiwa Bamako yan o b'a la ka taa se an ka marabolow i n'a fɔ Kayi Sikaso Segu Mopti ni Bamako dugu kɔnɔna a yala k'a fɔ saga minnu ni premier choix ou deuxième choix olu b'a la n'i y'a lajɛ 20,000 taw bɛ yen k'a daminɛ 20,000 ka taa 20,000 ni 80,000 20,000 ka jigin ka na 15,000 ka na fo 13,000 fo ka na se 25,000 olu n'a ɲɔgɔnnaw jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ hali 12,000 sagaw a bɛɛ lajɛlen b'a la bɛɛ n'i ka se don jamana ɲɛmɔgɔw de ye nin sugu ninnu bila sen kan Bamako yan nɔ n'i y'a lajɛ hippodrome terrain commune 1 la ka taa se min ye Real terrain Badiala 1 na commune 3 ka taa se min ye Saba terrain Lafiyabugu commune 4 terrain municipal Sulemani Kulubali Torokɔrɔbugu ani commune 6 terrain municipal Sogoninko o ye commune 6 ye jamanaw ani Kayi n'i ye jateminɛ kɛ min ye Segu fana Bugufiyɛ ani Mopti n k'a fɔ opération de développement d'élevage de Mopti o cours kɔnɔna la Sevarekaw fɛ yen a baara ninnu bɛ ka kɛ nin cogoya la jamanaw ko jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ don maaw bɛ se ka taa saga san waati kelen jamanakuntigi jamanaw ko a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ye muso minnu bɛ yen ni olu cɛw tora jamana ko la surasi musow de ko don jamanaw kan Kati kan kɔnɔna la a jirala k'a fɔ colonel Asimi Goïta ko min ye finitigi minnu bɛ yen n'olu taara ka u ka denbaya to yan jamana kungo la maa 200 ɲɔgɔnna a jirala k'a fɔ ko saga 200 o taara ka di u ma tulu bidon 200 ani malo bɔrɛ 200 jamanaw o de taara ka di ninnu ma n'i ye jateminɛ kɛ baara min filɛ nin ye seliba lajali ye ka bɔ jamanakuntigi fan fɛ ka ɲɛsin ninnu ma jamanaw walasa min ye colonel Badialo ale min bɛ ka jamanakuntigi nɔra bila ko kɛnɛ kan a ye kuma ta jamanaw a ko tiɲɛ don nin den minnu filɛ n'u faw tɛna ɲɔgɔn ye bilen ayiwa nin den minnu filɛ u faw tɛna segin ka na bilen ko nka ko jamanakuntigi de bɛna kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fa ye n'o ye colonel Asimi Goïta ye jamanaw kuma in a y'a fɔ nka a y'a fɔ ni ɲɛji ye dɛ sabu nin waati tun ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ seliba bɛ yen jamanaw bangebaa t'i kɔrɔ min bɛ dɛmɛ ta k'i sɛgɛrɛ o de ye bangebaa ye colonel Asimi Goïta ye nin dɛmɛ min kɛ nin ye min ye colonel Badialo a ye kuma in fɔ nka a yɔrɔnin na ye jamanaw misigi tun bɛ yen kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ jamanakuntigi halisa ala k'a sara an b'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye jamanaw soir de Bamako ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine n'o ye Russie faama ye k'a ni a yɛrɛ jɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔ de bɛ ɲɔgɔn na jamanaw n'u kama ko Evgeny Prigozhin ale ye Wagner ɲɛmaa de ye groupe militaire Wagner a jirala k'a fɔ juma tɛmɛnen ko ayiwa ni cɛ min filɛ ayiwa e ko a kun tɛ fɛ ka ko latɔn Vladimir Poutine na ko k'a sababu kɛ mun ye k'ale ko k'a labɛnnen bɛ
ko Russe minnu bɛ yen ni olu joli bɛ ka bɔ sisan a ye a ka maa 25 ɲɔgɔn na olu wuli ka jɔ ka ɲɛsin Russe jamana ma ko fo ka Russe k'olu bɔ bolokɔnɔmaaya la. O de la n'i ye jateminɛ kɛ a ye wulikajɔ min kɛ jamanaw ko nka wulikajɔ in a kɛra i n'a fɔ waatinin ko de a ma taa ɲɛ o kɔfɛ n k'a fɔ Wagner ɲɛmaa in n'o ye Evgeny Prigozhin k'a segira kɔ kɛlɛ min n'a kun y'a wuli sabu a ko a bɛna kɛ sababu ye Russe n'o ye ale badenw ye olu joli kana bɔ kokura k'a kɔni kɛra lafiya bɔda ye Vladimir Poutine ma sabu Vladimir Poutine yɛrɛ a na kɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 24 a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko cɛ in kɔni ye janfa de kɛ ka ɲɛsin ale ma janfa min bɛ yen n'a a tɛna sira sɔrɔ sabu ko Russe bɛna wuli k'u jɔ maa o maa bɛ yen k'e bɛ dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin Russe jamana ma jamanaw ko tajuru sara a na ta ka ɲɛsin i yɛrɛ ma walasa n'i y'a lajɛ jamanaw Vladimir Poutine a ko ayiwa min ye Russe jamana ye a tɛna sɔn fiyewu a yɛrɛ denw ka wuli ka tila ka janfa ta ka ɲɛsin a ka jamana ma nka limanaw ɲininkali dɔ de bɛ fasiri fɛ n'o ye Suwadi Bamako ye a ko yɔrɔ nin waati in na jalaki bɛnnen bɛ farafinna jamana caman kan k'u ni Wagner ɲɛmɔgɔ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ limanaw ni dun y'a lajɛ Mali ta y'a la mun ye bi yɔrɔ a fɔra k'a fɔ ko Wagner bɛ Mali la yan ni ko nana latɔn ayiwa Russe jamana na ka gɛlɛya lase u ma jamana minnu bɛ yen ni olu ni Russe bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa limanaw gɛlɛya bɛ i dɛmɛbaa kan e yɛrɛ ta dun a kan na cogo di o de ye ɲininkali ye limanaw an b'a bila yan Suwadi Bamako de ye nin kuma fɔ ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an b'aw fɔ dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97